Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, nous voilà une fois de plus réunis pour parler du Mali, le Maliba, le Mali Croix. Nous allons ensemble parler de ce grand et beau pays, le Mali. Le Mali dans sa diversité, le Mali dans sa pluralité, le Mali dans son unicité, le Mali plus fort, plus uni, plus que jamais. Ce Mali glorieux, ce Mali puissant, le Mali de nos pères, le Mali de nos ancêtres, le Mali de Soundiata Keïta, le Mali de Modibo Keïta, le Mali de Babemba, n'est-ce pas, de tous ces valeureux et glorieux combattants de l'histoire de ce glorieux et beau pays. Nous allons parler de ce Mali, le Mali glorieux et fier, le Mali où tout a commencé, le Mali bien entendu. Le RDA est né au Mali. C'était une initiative avec, si je peux me permettre, de nos pères fondateurs, entre eux, je n'oublie pas Oufoué, je n'oublie pas Senghor, je n'oublie pas Sékou Touré. Ensemble, ils se sont donné rendez-vous sur les rives du fleuve Niger pour donner naissance au RDA, le Rassemblement démocratique africain. Encore, c'est le même Mali qui a vu naître, si je peux me permettre, la CEDEAO. Cette même organisation sous-régionale qui essaie par tous les moyens de nous étouffer, de nous étrangler. C'est ce Mali, ce glorieux pays, ce beau pays, ce puissant pays, ce noble pays, ce digne pays, le Mali de nos ancêtres, le Mali de nos pères fondateurs, le Mali de l'indépendance, le Mali de la diversité, de la pluralité, ce beau et glorieux pays. Nous allons une fois de plus encore parler de ce Mali, car la chose la plus importante, on nous dira, chacun doit apporter sa petite pierre à la construction de l'édifice national. Nous sommes ensemble en train de construire, main dans la main, à l'unisson, un beau et glorieux pays qu'on appelle le Mali. Le Mali de la gloire, le Mali de la fierté, le Mali de l'histoire des anciens, l'histoire des peuples, l'histoire des civilisations. C'est ce beau pays. N'oublions pas Kanko Moussa. N'oublions pas Massa Moussa. N'oublions pas encore ce beau et glorieux pays, le Mali de la fierté, le Mali de l'honneur, le Mali de la gloire, le Mali de la bonté, le Mali du Dieu Tout-Puissant, Allah subhanahu wa ta'ala. Alors nous allons, avant de vous permettre de bien vous installer, acheter votre thé Ouda, ou du moins appeler encore Sénéfoké pour dire Sénéfoké un Congolais Gandimi, ou encore dire Cheikh Tiami Aïdara, Marobe Kamakodola. Donc Sonok Makassé. Ensemble, main dans la main, nous allons faire ce qu'il y a lieu de faire, parler, parler et bien parler. Nos grands frères Alpha Blondy, même si je n'approuve pas souvent tes choix politiques, Alpha Blondy, permets-moi d'ouvrir le bal de ce soir. Permets-moi d'ouvrir autant pour moi ce soir, ce grand déballage, ce grand direct, avec cette belle chanson, le chien aboie, la caravane passe. On y va. Allah béni soit Allah. On prie pour nos défunts, ceux qui ne sont plus avec nous, ceux qui sont partis, qu'ils reposent en paix. Gloire à Allah, béni soit Allah, le très miséricordieux, le tout miséricordieux, Allah le tout puissant, subhanahu wa ta'ala. Béni soit le nom du Saint puissant, le Dieu de la gloire et de la grâce, béni soit le nom de Allah, subhanahu wa ta'ala. Alors nous avons commencé, on va parler beaucoup, Amina Kumabi. Amina Kumabi, Kodobe Sena, Amina Kumabi. Kodo ke la Tchad amina ndamagola fendo be sena kunu ngenda magala kungurliala kayira awlango fendo be sena Francis be ka fendo la ben jamana ni kama meni ala sonama jamana teke Francis sagoy ateke jugu sagoy ateke mogolangolo shi sagoy jamana ni avec ala taala massa Allah subhanahu wa ta'ala avec sagoy ateke mogoshi sagoy et Allah non donc Ametokmala, amina fait nos fois. Donne-moi une seconde, donne-moi une seconde. Donne-moi une seconde, donne-moi une seconde. Aïe, amina. Rapidement, aïe, haketo doni. Donne-moi pardonner. Mais quand écran de l'année, fait nos voilà, au moins, il me voit la Jona.
Voilà. Amake Jona. Oh là là, t'es qu'à ça. Bon, écran ni fin futinement là, j'espère que tu as généré, ok? Voilà, on s'en va. Allez, on s'en va. Ni ala sonama, alhamdulillah. Alhamdulillah. Aya blaka jigi. Alors donc, ame ala foka, ala toro barkada. En même temps, kodo kela Tchad bi, amina image dama ira aula. Munu nintola la, ame ala deli. Ala ka yafakuma, ame ala deli, ala kudaro smakoro. Ame ala deli, ou yanko kiti mina ya rabbiyama, ala ka kiti nogoye. An islamé choubela gene. Oye femme kela Tchad bi. Mais amena ndamara yoroni fitin fenen na. Ndunde la ka kumado fo aouye. Nya fo aouye. J'espère que mon écran ça va, il n'y a pas de problème de volume. On m'avait pas terminé que pour ne pas que mon cas fois à volume. Donc ma langue à bla. Mais en même temps qu'il y a aula, administrateur ou b, ni munu nanani dogoyama sray, administrateur ou kanga do ka baray muye, ne dadoroto la tuguni, ne ka direti alhamdulillah, allez en son akilina de la manga direti ke, moshika kumalangulo, ali fulu, amolu bete kofe, amenyon soro. Nala sonama. Donc, commentaire d'engeli a été mené à écran à Tuguni. L'administrateur be ubu chesiru kabara la nere ben chesiru intala no kuma ya niki bara nyuma kodo atlo kono. Ne la ka foyer, woni moya atlo kalfaima, ikana fen langolo ka kono. Ni moya atlo kalfaima, ikana ke nyamantoroy. Ni moya atlo kalfaima, fendo akono na fabe femuna. Fendo akono kuna holo be femuna. Ni itake kumaye kabe ngana ko diembe dans ema mais alhamdulillah subhanallah mais ala deli kana ta da bogola parce que ni dala bogola domina ibe tiendo odo ni dala bogola domina iba don kala masa odo ni dala bogola domina setiye itlobe moro kumakana moro ida borokono ka borokika itlobi tatolala. Mais c'était eye, et nous diabini mouye. Morobeka ko kodo kumamna. Mais les gens ne bikuna. Iye kumamuni bui dakono. Ado, et tu es kamene baye, tu es sunguru baye, kuma chamafo. Mais il y a la kibina ta da borola. Ibola borola, ebe sengi borola. Odon, alaka meleka ubi yiniga idala kana. Odon, ibe kule ni kule sugube. Odon, il n'y avait tien là. Ode ato abe foko tien so. Il n'y avait fin de là. Il m'a fait moujaté. Il n'y avait fin de là. Il m'a sarro de femme là. Il n'y avait fin de là. Il y a mon tagafili. Parce que quand dousubi là. Parce que quand bida. Alhamdulillah. Allah ka bekisi. Allah ka besutra. Allah ka beson hagilna mana. Allah ka jamanan la korota. Allah ka jamanan ke mali sagoy. Ka ke ala sagoy. Ka ke malion sagoy. Ka ke mali sagoy. Ka ke ala sagoy. Ka ke malion sagoy. Ka ke mali sagoy. Kake ala sagoy, kake malien sagoy, ami ala delola, chou anitle. Alors, on tout de là, quand on foyer, on a son ngandamarola, son ngandamara kibaria ou la passe kibaria du monde be. Kibaria du monde be a follow. Keita tu kuma de fo aouye. Keita ko, yani mois de décembre bc, ko bouleversement chamamina ke Europe. Keita ya fo aouye. Yani novembre, yani décembre bc, ko gouverner chamamina problème soro. Keita matla ka kumala ali keita masigi folo bi Angleterre premier ministre aye wala haseme bi Angleterre premier ministre aye démission rendu bi Angleterre premier ministre aye yera la casse ko tala nyafo awye go feminali ni adamne tolaye albia madame ne folo de fin noye alba madame ne mina audio do fenen kala nayo la me a audio ka bo hakilima mo audio kala ako lame metla ka wala bamanan kana ni alaka jeni alaka deme nyafo awye ngo yani décembre che ngo mouvement chama mina wuli Europe yani décembre che amina fin de Europe adam ne labi Angleterre premier ministre ay wala hasbe angata no bolay amina fin de nyina nga gouvernement fait keta be ka kumane sisa alhamdulillah mais ala fo kala barkada 600 mogo tulobe en kumakana
sisan mɔgɔw bɛ ka taama ni an ka taamasira ye n ye sira dɔ de fɔ bɛɛ ye seere n ye ala wele ni fɛn dɔ de ye n ko m'a ɲini an ka autorités fɛ u ka daluya min bɛ an bolo a kunkurunin fitinin u k'a bɔ k'a yira diɲɛ na ka diɲɛ k'a dɔn ko tiɲɛ bɛ Mali bolo diɲɛ k'a dɔn ko France bɛ ka bɛngali kɛ n ko n'an m'o kɛ an bɛ to sɛgɛn na n'an m'o kɛ kuma bɛ caya n'an m'o kɛ ninnu olu de membre du conseil permanent des Nations Unies conseil de sécurité des Nations Unies France b'a cɛ la o bɛ se ka ko sugu bɛɛ kɛ an bɛ ka daluya min ɲini k'an b'a yira diɲɛ na u bɛ se k'u sen d'a kan mais an bɛ se ka bɔ ni sira wɛrɛ ka daluya da diɲɛ tulo kan ka da diɲɛ ɲɛkɔrɔ bɛɛ bɛ se k'a ye bi faama dɔw wulila Keita ye mun fɔ faama caman Mali faamaw tɛ dɛ jamana wɛrɛ faamaw wulila Keita ye mun fɔ u seginna Keita ka kuma kan k'u b'a ɲini Mali fɛ ko pour que nin ko Mali ka ta sɛbɛ la ko nin ko tiɲɛ k'a dɔn nin ko a ka dɔn Faransi bɛ mun na ko Mali ka kɛ cogo bɛɛ la daluya bɛ Mali bolo u m'a fɔ ko ka daluya nin bɛɛ bɔ mais ko ka kɛ cogo bɛɛ la daluya fitinin k'u k'o yira diɲɛ na a kuma fɔla a sɛbɛnni bɛ yan n bɛ tila k'a kalan a b'a lamɛn bɛngali min préparé la k'u bɛ bɛn Mali kan ni Ala sɔnna u bɛ fɛn y'u ɲɛ na fɛn min ka bɔ u hakili ma u bɛ fɛn y'u ɲɛ na u ma sigi ni fɛn min ye an b'an ka baara daminɛ n bɛ partenaires fo partenaires ɲumanw partenaires minnu wulila k'u cɛsiri ko Keita an tɛ se k'i kelen to nin aventure la Keita an tɛ se k'i kelen to yen anw bɛ na an b'an ka produit ka ani ka image ka kɛ kelen ye diɲɛ k'a dɔn Keita k'i kelen tɛ diɲɛ k'a dɔn Keita ko anw fɛnɛ an y'i kanu an b'a ɲini fɛ i kan ka produit promotion kɛ n'a publicité i ka directw la mɔgɔ ka se k'u dɔn parce que Keita i ye mɔgɔ lafaamuyali Keita i ye mɔgɔ lamɛnni jamana nin kɔnɔ ani diɲɛ fan 14 bɛɛ an b'a fɛ i ka an dɛmɛ anw yɛrɛ fɛnɛ b'i dɛmɛ ni sira min ye donc an b'a daminɛ n'an ka senifɔkɛ an bɛ taa Ngache, isola ka bota ibna tami? Kone ne ka musokɔrɔba de filɛ ne ka sulu ka ne lakunu sɔgɔmada na ko fo ne ka taa fura de ɲini ka d'a ma fura in tɔgɔ ko damisa ne yɛrɛ t'a dɔn damisa in bɛ sɔrɔ fan o fan kɔkɛ a kan bɛ sɛnɛfɔkɛ ka fura de ma mun bɛ feere Nura FM na kɔmuso tiɲɛ don fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko damisa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ jolisira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ filɛ i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma ne yɛrɛ de ye sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara a la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne n'o kɛra teri ye k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ sera ka papier ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o tɛ kɛ gansan ni ko ma kɛ ko t'i dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ diabète ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ Kone ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka jan sinafɔkɛ a ka téléphone numéro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sinafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka n'o bɔla senifɔkɛ n'an bɔla senifɔkɛ ka kɛnɛ kan an bɛna Teuda hali bi san bɛ ala fo k'ala barika da ala ka Teuda ala ka yiriwa Teuda ala ka lataa ɲɛ Teuda hali bi ala kana ala ye daw dayɛlɛ hali bi ala ka dabaw dayɛlɛ hali bi ala ka kɔntarabaw dayɛlɛ Teuda an bɛ ala fo k'ala barika da Teuda n'a mago b'a la a bɛɛ b'a dɔn sisan Teuda tɛ dɔgɔni fɛn ye tuguni Teuda a bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ se ka Teuda a bɛ se ka sɔrɔ n k'a yira aw la aw k'a lajɛ Teuda bɛ sɔrɔ yɔrɔ min la Bamakɔ sugu kɔnɔ Teuda a filɛ nin ye nin de ye Teuda ye voilà Teuda filɛ nin ye nin de don
donc abseka soro Moussa Konate bolo Moussa Konate obe aga nega jusroa biolomla ani woro muga ani woro binani ani duru biolomla ani saba 76 26 45 73 oye Moussa Konate te uda nobole Ahmed Traoré 90 70 90 60 90 70 90 60 amanyina balmam sunyma no yay touré avec aga yoro yay design avec yoro daileli aba préparatif la nala sonama areka ngata Nigeria namata ereka ba abina ni fen kroye ka bo Nigeria ni samara krobe na ni montru be na ani banfulo be na ni nyona chama ani meto son gamuno de korole abu donc yay touré no olube ana catégorie sugu be be na ka bo Nigeria donc na dati arrêté nala sonama ame dati ni fo awye domna aka yoro bi daile abi yay touré kuma chama aka tuniki mode do kuma chama aka tuniki mode do parce que ayira nako Keita ni be kuma malika nga doko balmam sunyma mi ko fe balmam sunyma fene John bi donc ame yay fo ka yay to barkada ala ka taka sigi noya ala ka ke jona anga seka inauguration ke malion ka tunyeda yay design ka sotuba. Alors yay touré avec un numéro 63 70 80 55 63 70 80 55 no bola ame sen fo ka fo ka sen fo Cheikh Tiami Aïdara Safroulé. Ame Cheikh Tiami Aïdara fou. Cheikh Tiami Aïdara allait à son fin de la note ko kabako froid. Mais kabako froid oé à Bamanangay à Nazara Kambe. Nala sonama comment meka baroni baraka nyawira ala kabako kura kofe Cheikh Tiami aya yira na ko Keita ika barata ka bolo kany akadinye mafe kanga froid wore dima tuguni no bolay fura samana fenenbe ako ibina froid no promotion ke don fukata ni owe kabako e nala sonama nyafo owe chugomna fura oye fura aflana le deuxième médicament oye degube munuka cheya degube munuka munu degun me kosebe o ka cheya taka bolo kon lala parce que do a fwali a maliob se ka ke do la o ta do o kanga fo chugomina a degun buka do reka furu sala am nofe do ere akela sababu ye ka problème do unu furum soche mais aka chan ala bolo ni froid semaine prochaine amina à lancement comme damine anga directeur la froid to be fo awye nega juru sira abse ka froid soro chogomina fene be yira awla na froid na ya tali damine na la sonama amba don témoignage ko to la obe ani Cheikh Tiami Aïdara reche o témoignage ti se ka en direct là parce que oye gunoe hein aganga to guno kono voilà donc au froid na la sonama chia franchement avec Cheikh Tiami bolo amno damine semaine prochaine ni alaka dje no bolay froid wora be tuni anga amno fene do anga barata ka bolo la o be Cheikh Tiami Aïdara aya nyini fe ko Keita ma fe ikanga froid be promotion ke ikapajika ika directo kon la o de kadi ngo problème tala ni alaka dje amake kanye Cheikh Tiami Aïdara ka numéro be me sona nganda magola kabako froid abseka se bana fitini munuma ambolu fo mais bana chamambe abolu froid ke ka sona ma solo fele ma folo tension ana fo fe ma ko tension artérielle diabète ulcère gastrique modéré cancer prostate asthme hémorroïde hépatite goutte impuissance donc Cheikh Tiami Aïdara ka froid kabako froid abe tasma tugo nunu be kelengele na de la mais bana chamambe abseka mu fene kele nama olu foya naba fe ka lafia soro abe mo don abe signyon don furu nyogoma je nyogoma balma abse ka Cheikh Tiami Aïdara ka numéro ta ne Cheikh Tiami Aïdara ka numéro 70 08 14 08 70 08 14 08 alors nous lu bolay 600 amina baradamne alhamdulillah amina baradamne ni baradamne tolay ala kam beson chini kenani lava ko nyumana ko kachan nyaira awla aya partager ngo bi Tchad anga damna ni Tchadie kana labani Mali bi Tchadion willa ukmana Tchadion willa kuteson nanyan damaga Burkina ka kola anyan damaga Niger la anyan damaga Côte d'Ivoire la anyan damaga la Guinée la antise ka Tchad to e katan damaga Tchad la mo chama ma Keita tarabolo famia mais alhamdulillah mo chama fenembe o ya famia
abe fomunu mako panafricain on dedo iyan welo amanda de ka jamana ko kumala iman welo amanda de ka jamana ko kumala a nationalité bambolo amanda do ala a nationalité tambolo amanda do ala nde la ka fo awye ngoni ala sonama mina wuli ka jamana dama segre ou ku ka nationalité dia ko fara Mali taka sababu yamna même na Burkina nationalité nyini mina la Guinée nationalité nyini mais Niger nationalité nyini mais Tchad nationalité nyini itse ka nyini ka président suku do to fanga la mais ni ala e jamana nous sont président la familiali la ni ala sonama amba nationalité amba demande ke ou ka ambassade la ka yira kunye panafricain de ou ka nationalité ko anegebena abse ka kani nationalité ma di ma jamana abse ka passeport diplomatique di ma parce que i ka trabolo kany on a barayodi on a barate to nyini frafina abse ka bon no la chori frafina abse ki jona re chori frafum abse ka kenyo fe chori Nazara bu dado ni frafinate ite ni men nazara o ka jamana ko eta me américain fait américain mu la Californie ne journal sido animateur be bo susu abi dado abse ki dado Philadelphie politique ta bolola mais jamais américain ba fois ma ebe bo Californie bi dado namuna frafinga lonia balia anga bagaya anga confiant o de bamblanna Tubabu be wuli Français be wuli kata Allemagne kata barake ate fois moi ko il est français muna ba dado Allemagne politique la Anglais be wuli kata Italie kata dado Italie politique la ka couverture médiatique te ate fois moi ko muna et anglais to ibi dado Italie ka kumala ibi dado Espagne ka kumala ibi dado Lettonie ka kumala ibi dado Portugal ka kumala Farafina de amoye, farafina de amoye, albisala kan son saballa, albisala kan hakilu dele, albiala kan son fabiale nyumana, nante fendo, amafo kambe fendo, na folama abantoro. Sur farafin, ebe wuli kata alne chaque market abe wuli kata Afrique du Sud, meta Rwanda, meta Lomé, meta Nigeria, meta Gabon. Meta Centrafrique, meta douala ka kumake. Jamais à magate ka fonema malien yeniye munabi da douala. Farafinga farafinya de ni farafinte était meilleur aussi. Albisala canson Fabian Nima Hagilila. Alors donc bi keta beta Tchad. Adjala dibio keta beta Tchad. Amadja dibio keta beta Tchad. Nabe muntoro akotoro keta bida de Tchad politique la bi. Tchad condamne la domina anye Macron la dingi be siram ka amay a don Macron willa ka Mali kele parce que Mali a ira Allah asimiye Mali tagaboro ira tagaboro saba folo oyo muye anga souveraineté en tout longue keni mochi anga Malia au kofe anga choix stratégique au te mo nyesira la a samana itse ka ke Mali fe ka tume malionka o de follow donc Macron willa kata Tchad a irala la kabe fili kono o frafin président Masro mumse ka boa da kono ko Macron ibe siram ka Allemagne abina nani balawe Tchad ou bayuji comme Libita ke la chuko mena ou Libita ou yake déclaration langolo droit ko sigi ku bolokuru au président Chima Wili Katifra Kadafika Odo ni président Flaton Willa Afrique domina Libye be bombardé ni président Flaton Willa Kata koni Kadhafi be fera olube fera billahi ma fongo ko tuntekede mais jatemene tumbeke limite la Libye a tunteke mais en siganga salon là on a dit c'est pas bon ils ont fait mais Macron tala tourni ou yoko kalem ke Libye nous descendons la malla nous va faire ka Tchad Adam nela mais c'est kaka ou yoko kalem ke Libye nous descendons la malla ou va faire ko damne Tchad Adam nela kaba Niche oh ok excusez-moi mina ayira obaladje afleni c'est ce monsieur là voilà afle
Abaya imagé bi. Abaya ebi. Au coffre, anye fait chamanye. Amina andamaro au coffre, anye fendo ye. Ni anye nunu image fenen ye tourni ni bekela bile. Anye nunu image ye bi. Donc Tchadion wila kuma son. Parce que dibi denge, dibi salado mina. Nimbe Francika plan de ma décortiqué aka famia kanye. Mais analyse kala ni alhamdulillah ni ala sona ma be famille ma hakili di mo chamama aya la main. Domina dibi fagala. Ambeya imagier. A fagala choro mina phobie. Enquête mo chitlo madala a fagala choro mina. Mais a Kungolo au semeta la choromina, Kungolo daele la choromina, ani kosoro la choromina. Iba donc au calibrum tala, marfam tala ka nyeshi dibima, iba donc au marfa kele de betaka hélicoptère bonnet. Au marfa kele de betaka avion bonnet. Ngo marfam tala ka dibi bon, au marfa kele de betaka hélicoptère ne avion bonnet. Ni e jogi, ni a jogi ni e bali dungoi, iba donc au bali fitinité. A dengue nana fangala ou maçon automatiquement en anadro a fangata ou sirana même fois à ta famille à je vous en prie écoutez très bien ou sirana ils ont eu peur nous coco dengue ka fanga toi là-bas parce que Dibi a été élu normalement président de l'assemblée de Tunganga fangata mais au coca les tissé donc a denga mou choisi la armée généraux bolo normalement a Tunganga fanga to là-bas c'est-à-dire Dibi venait d'être élu donc a Tunganga sanduru de guerre fanga là ay kuma la mécanique a Tunganga sanduru de guerre fanga là logiquement mais au lieu de ça ay fangata sans déterminer un chronogramme de la transition donc fangata là kasro transition chronogramme a déterminé a Kanga Sanjol ke fangala au mafo la charte de la transition où you prend une belle pour kataka sigi il a fait pratiquement ne mafili ayimunga fangala ka chandone amena la donne donc kosa nade unana réunion ke ku bena kangele ma 600 ko transition nga damne 600 donc transition nga damne 600 et aux transitions ko 2 ans. Donc, à un temps, on a sanguiné, mais sans flamme, les 6 ans de transition be daminer. Donc, transition va daminer. Ou continue, qu'on y transition abe sans flamme, et abe nina fait faire à 100 flamme qu'on fait, il peut être candidat. À quel candidat? Donc, fa ka système francibolo au système kelenedo. Beba don, foni tchadi on ni tolala. Beba don, ko ni dividende na yaka sans flaque na y présenté beba donc a gagné. Comme Tchadion bina voté mais il sera déclaré vainqueur. Ani Tchadion ya voté quelqu'un. Il sera déclaré vainqueur. Ani Tchadion ya voté quelqu'un. Donc Tchadion nyabo de natola la où il a coûté son. Où il a coûté son. Où il y a manifestation d'âme depuis un moment. Où il y a quelque chose de la cour, c'est là où il y a quelque chose de la galère au bolo, il y a quelque chose de la cour empêché. Bide ou bola. Ou bola mukela bi. Ni c'est un artiste de dos. Donc, Tchadien, dans ni toura la bi. Il fait une doigt, il fait une dernière flèche, il y a une baie avant. Donc, Dengue Bola, généraux Faralaka, avec la complicité de la France, le soutien de la France. Donc, Francis Faraka, Tchadien au Kele, donc Tchadien au Nimega Toile.
mais ne ma fili nya ke chogo bela bi ka RFI ka ke chogo bela moula, mais même si c'est interdit au Mali, mais qu'à la main français reka média ou beka mouni fo comme meka ke Tchad ou beka mouni fo ala nya la main a un signe dana nya famia. Donc fem beka ke Tchad beka nga famia ni Assimi Tungo ka sona nunu bolo ni nyongana tumeke Malila malien do tu ni metwala ateta roshi fo ite fo ambe ala foka ala barkada ode ato mafo moroyi ngaye Assimi fo o korote Assimi be sa belade mais aya fo Assimi merci parce que Assimi malien ka priorité bla fembenye Assimi mason ka Mali ka souveraineté ka bradé à cause de des intérêts personnels. Mais Tchad président Bi à son jeune âge aye moro munu farabi il est responsable aye moro chaman fara balou fleni mina balou ira la balou fleni balim talaga tirer moro la balou flé. Donc oye ni de ke Tchad Bi ka moro kani chen ni minala Nicolas, avec le soutien de la France, de l'Union européenne, des États-Unis et du Conseil de sécurité des Nations unies. Maintenant, Union africaine est mounefo. Union africaine est invitation sur Kokatako dividende une prestation de serment pour son mandat de la transition. Union africaine est bangata. Ayokma la mede, ou bangata. Mais quand c'est le Mali, on prend des sanctions contre le Mali. Quand c'est le Mali, on frappe le Mali parce que c'est la France qui demande. Mais Moumeka Kake Tchad, Nyokuma do Fodongo, Meseka Katuguni Bi, Yere Fote, mais témoignage Keita Tiseka Datgoka, ni Allah FM di Maïta Dedo, ni Allah son. Ibe ala fone ka barka danay domina coup d'état que ratification ça pour la ratification que la domina Burkina ngo ala Mali kisi fin de ma ni fembe ka ke Tchad Bi ala be ka Mali kisi tuguni fin de ma ni ganga ni moye dabal jugu tige kube kodo kila a fien jugu ala ba samakata yoro re ka e kisi abe foko do be ke domina te mina odo Allah ne beka Mali kisi. Ni femme dame de la Tchad. Tchad yon ba fo koube tla la kuma kuma kaso kubu fura fransi ka koka Mali kele parce a kobe petini kono. Yano tiame alafu ka ala barkada. Nous ko koube na ne autant mal la mesigina mesiga kuma ka autant. Koube donner autant CDAO kono. Autant base vena sigero jmani. Autant base vena sigi Jamena, autant base vena sigi Tchad, et pour beaucoup d'opérations que CEDEAO kono. Namada nega kumala, ay bidatita, ay sebe, ay sigi kajatib nekala. Jolobina autant utilisé, c'est l'armée française qui va représenter l'OTAN. Armée française ou ka base belebele rojma Jamena au Tchad. Dobe Côte d'Ivoire, dobe Sénégal, dobe Jamena, mais Jamena, c'est ça qui est important. La plus grande base militaire, c'est là-bas. Donc, autant que base vina keide. Ni kote ka ke Gaza, ala beka Mali kisi fedorima, ala beka Malion wili, ou ko hakili sigi, ou ka Mali fle, Mali kele, ou ka wili kujo, ala della, ala ka fien jugu takata yorore. Ni fin bele fly, parce que à quel choco de là, Anteka jateba ni barka sari anteka jateba do ala mais men kalini ala toya anga hakili sigi mun ke la Burkina ni mbe ka Tchad ala ka barade do ay keita toy nabe doni ke la don ay tout fait ay wu nyiningala be tien foye Moro manaye tabi kinyana non bon c'est là c'est juste la population non ala te digi ka moro ka keleke tugono ala bina ni fendore ite fem jate oda tabe fo moro ma ibe job pintum na isiri jurube boyede ibe job fem na de o fin de bi dai tonga
angana jonna de fem ke la Burkina Mali angana jola ala ka bara de do fem be ka ke Tchad angana jola de évidemment mo ni mina tola parce que Mali on fait tourner de mina tola mais à la délidromune ni tola la ala ko daros mako mais c'est une réalité renseignement ba do me kumamna je suis sûr que renseignement chama mu re ni nga kuma do la ni chebe bonaka kuma o yorojmo parce que mana fo a jaliyo a majayo nenio man nenio a tien bet la ka bangi tien be bay tien be yai albi amani chadio fo ka wuli kujo la liberté a un prix, la liberté a un coût. Ou kana son français bolo ou ka wuli kujo ou kana son amana se yoro de la militaire on be fanga blaka bolio ou kana son no bolay ala be ka femba do de ke Mali ma fe malien ko hakilito yoro de la Tchad tate ganzin Burkina tate ganzin mo foyer bi ma fe akoto hakila aya partager albi ka jiga aya partager no bolay ama fait 6 ans kananda maka yoro de la depuis Kumadjan anya ngini anga autorité fait nguka ke chobela uka ke chobela ani Francis Chela tien doni kase ka don dien kase ka bo fin do kalama parce que amena kumana ko preuve bambolo mais albi Francis be ka ndoya kan an la gosi dien nyana an desen be ka ni preuve bambolo ka fitini drombo la kayira diena iko ibi se fena mais albi desen be ka fenira mogola Allah ba mogo binu re nyiniga est-ce que tien bi ka kumana parce que là-bas anga premier ministre anga safurla anga ministre des affaires étrangères mufo mais c'est ra makaka à quoi l'accusation est lourde de conséquences pour le Mali. Mais ni Mali fait ma fin do yirate finalement Mali bala dongodo abe on meka konolike mais finalement mo robina tika ana obina formé tien du mambe nous nga kumala au moins sous cas preuve fitini boka yira mogola ma fait kan ironi la main. Interrogé au sujet des accusations lancées par le Mali devant l'ONU contre la France, qui serait aujourd'hui complice de certains groupes djihadistes, Mohamed Ould Abdelaziz, les juges invraisemblables, très graves, à Koko, vraiment, à Dania, à Gelekadala, quoi. Ajoutant qu'elles vont devoir être prouvées et justifiées. Donc, Daluya Kubo Kouira, Djembenyana, ni Daluya, Ode ni Fen, ni Daluya, ni Keta Koka Bebo Kaira. Atlara Troni Ako, dans un entretien accordé à l'AFP, l'ancien président mauritanien, président Koro, Mohamed Ould Abdelaziz juge la situation extrêmement difficile dans le Sahel où les groupes terroristes sont en train de gagner du terrain alors que les coups d'État se multiplient pour lui. Donc, il estime que les accusations du Mali, selon lesquelles la France est complice de certains groupes djihadistes, sont invraisemblables, très graves et doivent être prouvées. Donc, à cause comme Bib. Bon, j'ai un petit délestage. Croyant que j'ai mais bon, on va essayer quand même. Non. Faut aller avec ça là-bas. Alors donc, j'ai dit non, faut pas rentrer ça ici. Pas de bruit. Gaussou, je suis en train de parler. Faut pas dire. Donne-moi une seconde. Sors. Je suis en train de parler. Donne-moi une seconde.
Alors donc, c'est la partie qui concerne le Mali, avec les preuves que le Mali dispose contre la France. Donc, tiens, là, à tout gagné, mais comme croyant Jaffa Doni, imagine la qualité, c'est vrai que l'image, la qualité est un peu bonne, mais ni qualité, ça ne me satisfait pas trop. Donc, Mauritanie présent Koro à ko Mali kanga boni preuve et kaira. Ni Mali ko Francibe Baradola, Francini Djougou Tige Benyombolo. Francibe ka koke Mala femte relation Jamana Flatara Boloy. Francimi ko ka nana ko ka terrorisu kele o Franci kele ne Franbe terrorisu ko ka Mali kele. Donc Mauritanie président ko à présent Koro. Ko ka to ko fembe Mali bolo daliambe Mali bolo Mali kase ka boka yira Abdoulaye Diop ayo de Fodongo Franci ambassade tlani ka kuma ka Mali dogoya ka kuma suku befo ako kuba ngini Franci fe ko Franci ka son ou ka sigi ka kuma ke mais ne fe ni ene ngininga ne ba fo anga autorité ye tien yere la ni aw sigi ni be ko Franci ka fo ka o kana ko ka preuve ne madala ni dien ni preuve dondola ni aw de sigi ni be ko Franci ka fo ka sona ko aw kana fenyira madala na bina se ka ni preuve dien la dongeli parce que ni preuve duma yira abina ke tokotchemba de Mali bolo parce que même fois monsieur le premier ministre, monsieur le président, monsieur le ministre des Affaires étrangères, monsieur le ministre de la Défense ayake alakama kanga fantan kuma la me parce que ni preuve maïra un Franci Tinasson a flana ni preuve maïra akachan alabolo dombe dona Franci bina fo ko Mali e galon tige jamana de ko Mali e aka bara beke ka galon tige ko dalua ba bolo ko Franci be kanike mais ko fo bi Mali desela ka dalua nira o Franci kele mina fo tuguni ko est-ce que Mali mago be aller Franci la ka dalua ba ka irawa ko Dieu fantan nan bela ni mogo minela bebi ka dalua ira mais est-ce que Mali mago be Nations Unies la diagoya de lawa o Franci kele mina kuma fo mais c'est nga kuma kan. Monsieur le président Simi Goïta, monsieur le ministre de la Défense Sadio, monsieur le premier ministre Abdoulaye Maïga, monsieur le ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop, ayake alakama aka fantan kumalame. Nama ni daluya, nama kungurni bo kayira, wallahi billahi. Naye fanga blaka soro amani yira. Ani aye dien fembeke malie, aye fien babla malila mo foyer. Parce que Mali Dalakan, drome kelente doit la tourner ni kama. Mali Dalakan, Nazareth n'a que fou y tourner ni kama. Parce qu'au bina fo a koko dalua ba bolo, moroma au bali. Moroma au décès. Kaka ira, mais au bana. Na fola, Francibina fo dondola, est-ce qu'on les a empêchés? Non. Mais est-ce que Galon de l'eau, c'est la vérité. Francité a empêché, mais mon ande c'est le mec ira. Ni Francisco quand est à Nations Unies là, mais mon entretien organisé au RTM là, quand Dalouan Doira, mon attaque. Est-ce qu'on a besoin d'attendre la France? Parce que nous, comme avec Atayorom, finalement, Francibina malheureusement retourné contre vous, messieurs les responsables de la transition. Ou bien, il faut que tu aies au boulot. Ni tu aies au boulot. Vous n'avez pas besoin de l'accord de la France. Vous n'avez pas besoin de la France. Non. Mais Francibe ka jamana ni ti neta don au be mudala wara ngiri Franci no fe ko kaso ka fa yero la o Franci kele me ka malichi abe ka srabe tamana se ka o yere nimina ba nimine mais o te la mune kala e do yira mo ka jo ko fe no be sena ate ka fe fo Franci kele met la tonika au mine na dala ka nous dio au mine mo shitina se ka bo on tchela ka foko Francibe ka mfoko galondo parce que au don tien d'anibe on sera obligé impuissant d'accepter et de voir la vérité en face. Monsieur les responsables de la transition ay sabali ama foka ka beira ay donira mo rob se ko la bi toto ama foko ka bona be parce que namanike billahi Francibe ka au do jeu dans la nita doni au nyebal Francibe ka au préoccupé katla abse ka Mali chichoko na abeka ko plan préparé ni Côte d'Ivoire comme courant tigalantna se kanda mo yoro la menda la sono manda magala sini Francibe ka au plan préparé au signi be ka be Franci nega le juma de be Mali ni Franci che
Francien Mali chouin. Otolao, sanction Bena Malika, monsieur les membres de la transition, c'est là où la sanction du genre de Francitaire. Francitaire, donc, comme Sokono, tu mets la domine la sanction bébé Malika. Ou t'as donc derrière tu mets hôpital la domine la sanction bébé Malika. Ou t'as donc Banabato, tu mets domine la sanction bébé Malika. Mais Mouni, mais Mouna, Oba, Djoko, Djago, Ko Francis, Kelenkafo, Ko Aina, Kasro, Obena, et Alatia. Au fait, Savali. Ati Savali. Un fait nobo. Un fait noira. Malion mago be feno la on ma fo kaka bayira ana ango ay doni de yira ay fitini yira mou me se ka France dada tout parce que si ni France bola ka fois ils ont crié, ils ont menti, ils ont représenté au dos ma fo non erreur. Le Mali, voilà une des preuves que le Mali a présenté. Mais si vous ne faites pas ça, messieurs les membres de la transition, je jure que vous-même vous aurez de la peine à pouvoir parler devant vos collègues africains. La France va vous dénigrer à tel point que vous ne pourrez même pas parler devant vos collègues. Francipine a fait de la Mali Koumbe Nama Boka Tien Doira avec Gelea. Comme courant Tigela, maintenant c'est comme Mekumala, ni Ala Sonama. Demain, on va poursuivre. Demain est un autre jour. À la Kassou Racher, à très bientôt.